Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ n'o bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye alamisa ye juin kalo tile 26 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandira an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya kɔ ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min kɛ kɔnɔbugukaw fɛ yen nɔ an da bɛna don o la fo ka taga se an ka jago minisiri ni o tun bɛ an ka jabaranisoba ORTM sanfɛ malikura taasira sabanan kɛnɛ ka an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila ne su ka dugujɛ tarata la an ka finitigilakaw ye wulikajɔ sabati kɔnɔbugu kɔnɔna la Joyila marabolo la fana kɛrɛfɛ ka ɲɛsin Bamaci wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu ma o ye min ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma a kɛra sababu ye ka an ka finitigilaka kelen o ni tora a la nka an ka finitigilakaw ye tatugu Bamaci wale tigilamɔgɔw la hali k'a sɔrɔ u bolominɛn dɔw olu fana tiɲɛna min ye an ka finitigilakaw ka ɲɛmayaso ye k'u b'u ka cɛdenw fo u ka nin baara ɲuman in na ani k'u b'a ɲini an jamanadenw fɛnɛ fɛ an ka finitigilaka ninnu dɛmɛ cogoya min na u ka baara la ko ni an ye sikanamɔgɔ ye walima ni an ye sikanafɛn ye yɔrɔ min na an ka wele bila joona an ka finitigilakaw ma sabula ko an jamanadenw yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu finitigilakaw ka baara yiriwali la an ka jago minisiri Musa Alassane Jalo ale tun bɛ an ka jabaranisoba ORTM sanfɛla la émission malikura taasira sabanan kɛnɛ kan kɛnɛ min ka a ye i da don baara minnu bolodalen bɛ a bolo ka i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ o la a ye o baara ninnu a y'a jira k'a y'o tila sigiyɔrɔma 14 ɲɔgɔnna la an ka minisiri ye a jira ko an ka jamana ani kɛnyɛrɛye cakɛdaw ka bolo di ɲɔgɔn ma ko o nafa ka bon kosɛbɛ an ka sɔrɔ yiriwa nasira la hani o kɔfɛ fɛnɛ a ye i da don sogo sɔngɔ min yɛlɛnnen don ani siman sɔngɔ min yɛlɛnnen don a ye i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ o la a y'a jira ko sogo sɔngɔ yɛlɛnnen o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka bagan marala minnu ni olu ma sigiyɔrɔ sɔrɔ an fɛ ni olu yɔrɔ ma janyara ka bɔ dugu kɔnɔna la ko de ye sogo sɔngɔ yɛlɛnnen sababu ye nka k'u bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa sogo ani siman o sɔngɔ bɛ se ka jigin cogoya min jamanadenw ka lafiya kama ani o kɔfɛ a ye a jira fana ko sukaro dilannen k'u bɛna caman fara o kan sabula a y'a jira ko san 2024 kɔnɔna la sukaro tɔni 120 u sera ka o de dilan a ye a jira k'u ka laɲini belebele ye san 2025 kɔnɔna la ka se ka sukaro tɔni 150 ɲɔgɔnna ka o de dilan a ye a jira k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan fana ka cakɛdaw bila sen kan minnu ka baara bɛna bɛn an ka finiw bayɛlɛmali ma ni o ye compagnie malienne du textile ye o kɔfɛ fɛnɛ furako nasira la ko u bɛna usine dayɛlɛ usine minnu fɛnɛ ka baara bɛna bɛn furaw dilanni ma ni o bɛna wele ko usine malienne des produits pharmaceutiques k'u kelen bɛ ka baara caman de bila sen kan san 2025 kɔnɔna la yaasa an ka sɔrɔw bɛ se ka yiriwa cogoya min na jamana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ fana ka ɲɛsin an ka CNT maa 2 ninnu ma olu kɔni ka kiiri parquet général ale de bɛna na o kiiri tigɛ ka sababuya kɛ ɲangini wale min talen bɛ ka ɲɛsin olu ma ko olu nɔ yera waleya jugu la an ka jamana kɔnɔna la parquet général bɛna a lajɛ n'a sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu ni u bɛna na ɲangi walima ni u bɛna na to yen nɔ an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga tun bɛ an ka report kura promokarili kɛnɛ kan alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2025
an ka aéroport kura in o jɔra an ka avenue min tɔgɔ dalen bɛ AES la wa min ye hectare 1 ni tila aéroport in jɔra o de ye sanfɛla la aéroport in kɔnɔna la min ye biro 72 an b'o de sɔrɔ a kɔnɔ fo ka taga se bɛɛjɛ ɲɛgɛn 17 ɲɛgɛn privé 32 o bɛ a kɔnɔna la salle de conférence 1 salle de réunion 3 ani cantine 1 fo ka taga se technicien ka yɔrɔ 11 o bɛ a kɔnɔ o kɔfɛ u ye ascenseur 1 jɔ jama ye ani ka ascenseur 1 fana ka o jɔ aéroport in yɛrɛ baarakɛlaw ye a jirala ko min ye CFA wari miliyari 6 o de donna baara in bɛɛ lajɛlen da fɛ wa a bɛɛ lajɛlen bɔra aéroport maaw yɛrɛ ka waganden de kɔnɔna la a bonya bɛ taa mètre 2 ɲɔgɔnna na a janya o bɛ taa mètre 53 la a sanfɛla o bɛ taa mètre 3 ɲɔgɔnna la an ka premier ministre ye aéroport baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo u ka nin baara ɲuman in na sabula ko nin bɛna taama nɔgɔya jamanadenw ma wa a bɛna na baara caman nɔgɔya a bɛna olu yɛrɛ minnu ye jamana ɲɛmaa ye a bɛna olu ka baara caman ani laɲini minnu ni o tun bɛ olu kɔnɔ ka ɲɛsin a baara ma a bɛna caman de bɔ u la. Minnu tarata juin kalo tile 24 san 2025 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ye an ka ɲɛfiyɛntɔw ka jɛkulu ni o ye Union Malienne des Aveugles UMAV maaw bisimila ni o ɲɛmaa ye Aji Bari ye a kɛnɛ kan an ka kɛnɛya minisiri colonel Assane Badiallo Touré ale tun bɛ ani an ka maaba caman o kɔfɛ an ka maa minnu bɛ ni lejura bɛ u la olu ka jɛkulu maa caman fana tun bɛ a kɛnɛ kan ni o ye fédération malienne des associations de personnes handicapées a kɛnɛ kan min ye Adi Bari ye a ye laɲini kɛ ka bɔ an ka premier ministre yɔrɔ ni o ye ko usine min bɛ olu bolo IGA kɔnɔna la ni olu bɛ lakɛrɛw dilan ko lakɛrɛ min b'u bolo ni o ma sa o nafolo kasabi bɛ taa i jɔ CFA wari 1 ni a kunkanfɛn na ko mako bɛ gouvernement ka dɛmɛ la yaasa u ka ni lakɛrɛ ninnu ani u bɛ fɛn minnu dilan IGA kɔnɔna la u bɛ se ka san u bolo cogoya min na u ye a jira ko min ye denmisɛnninw ye minnu ni lejura bɛ u la minnu ni fiɲɛ bɛ u la ko olu bɛ na ka na kalan de kɛ olu bolo u mako bɛ u bɛ fɛn minnu dilan olu ka san yaasa u bɛ se k'u mago don nin denmisɛnnin ninnu na cogoya min na a y'a jira ko min ye denmisɛnnin 450 ko de bɛ olu bolo kalan na nin wagati in na IGA kɔnɔna la ani o kɔfɛ a y'a ɲini an ka premier ministre fɛ ko u ka festival dɔ bila sen ka lejuratɔw tɔgɔ la min tɔgɔ bɛna da ko Andi festival yaasa olu minnu ni Ala y'u garisɛgɛ lejura la u bɛ baara minnu kɛ u ka se ka yira diɲɛman na ani o nafolo min n'u b'o sɔrɔ u bɛ se ka o kɛ k'u ka musakaw ka olu ɲɛnabɔ cogoya min na an ka premier ministre ye u fo kosɛbɛ u ka baara ɲuman na hani a y'a jira fana ko jamana labɛnnen bɛ k'u dɛmɛ u ka baaraw la a y'a jira ko ale ani kɛnɛya ministre fo ka taga se an ka kalan ministre k'u bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u bɛ se ka ni lejuratɔ ninnu dɛmɛ cogoya min u bɛ baarakɛminɛn minnu dilan ka se ka olu san diɲɛma ka u ka baarakɛlaw lakodɔn ani u ka se ka dɛmɛ sɔrɔ fana ka bɔ jamana yɔrɔ la o b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka kɛɲɛ ni a ka taama ye a kɛlen bɛ ka min boloda nin wagati in na Rusila kɔnɔna la a ye i kunda Rusila jamana dɔ kan ni o ye Tatarstan ye ani o jamana ɲɛmaa Rustam Minnikanov ye ɲɔgɔn ye yaasa ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogoya min na u ka kuma bolila fɛn min kan o ye bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ani Rusi ni ɲɔgɔn cɛ u kumana o de kan min ye Minnikanov ye a ye a jira ko bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko a nafa ka bon kosɛbɛ wa a ye hakilina kuraw di fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako nasira fɛ ani a y'a jira fana ko bɛna fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan yaasa ni jamana fila bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ kuranko nasira dugu jukɔrɔ ko fo ka taga se sɛnɛ ani o ɲɔgɔnna caman wɛrɛ ma ani a ye a ɲini fana an ka jamanakuntigi fɛ ko u kan ka baara dɔ kɛ u ka jamana kɔnɔna la ni o ye u kan ka lasigi dɔ kɛ ni o ye forum économique islamique annuel de Kanzan ye ko a ka di a ye an ka jamanakuntigi ka a jɔyɔrɔ fa o kɛnɛ kan an ka jamanakuntigi a fo a ka kunbɛli cogo ɲuman na hani a y'a jira fana ko a bɛna na hakili jagabɔ kɛ yaasa u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na jamana in fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o
bolodi ɲɔgɔn ma ka o tɔnɔmabɔ ko a bɛna na hakili jagabɔw kɛ ka o baaraw bɛɛ lajɛlen ka olu bila sen kan. Ka kɛɲɛ ni Ameriki ye mugujugu min fili Iran ka programme nucléaire ma, ni Ameriki jamanakuntigi bɔra ka a jira ko a kɛra sababu ye ka Iran ka programme nucléaire in ka a tiɲɛ ko u bɛna san caman kɛ ka sɔrɔ u ma se ka a ko ɲɛnabɔ. Iran bɔra ka a jira ko o kuma in o tɛ tiɲɛ ye, sabula ko Ameriki ye mugujugu min fili olu ka programme nucléaire in ma ko a kɔni bɛ se k'u ka baara la sumaya kalo damadama kɔnɔna la, nka ko u bɛna na baara daminɛ a tɛna mɛn, sabula Iran ye a jira ko olu bɛ ka uranium min utiliser u ka nin baara in kɔnɔna la ko o nafa ka bon kosɛbɛ, wa ko n'i b'a fɛ ka olu ka nin programme nucléaire in tiɲɛ ko k'a sɔrɔ i labɛnnen bɛ kosɛbɛ yɛrɛ de, ko a ma fosi kɛ u ka baara la, hakelen b'u ka baara la sumaya dɔɔni dɔrɔn de, nka ko wagati kunkurunin kɔnɔna la olu bɛna na u ka baara in daminɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina, an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ, Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la. Shukran.